Ka daminɛ Kayi ka taa bila Kidali ka tɛmɛ Koro fɛ ka se fa Kucala Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate ko o bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma u y'a laminɛ dugubila o de ka fiɲɛ da wuli o ye tiɲɛ ye Lala Kuyate o la ni nin waati in sera maaw de bɛ sigi ko ɲɛmada Silva TV Jakanso fɛ ka sangani ni jɛmukan sɔgɔma don n'o ye o manani ye o ye tiɲɛ o la an bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn u ka danaya kɔtigɛ waati la ka da anw kan sanga waati bɛɛ walasa ka se ka u ka kanu sɛbɛntiya o la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Lala Kuyate ko ni den ka dɔ ka bakɔrɔni sen kari dibi la ko Ala bi i ta sen kari tilegadere fɛ Ala bi misitura yɛrɛ sen kari tilegadere fɛ Samara kɔri baasi t'i la Sanogo a kun kɛra tile fila sa dɛ a kun kɛ m'o ye sɛnɛfɛgɛ kun banna na baasi tɛ min bɛ f'i ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku kan o bɛ ja dɛ ayiwa sɛnɛfɛgɛ an b'i fo k'i barikada a diyara n ye k'a fɔ i filɛ nin ye ka baara daminɛ ko kura yarabi a ma Ala ka ko tɔ bɛɛ kɛ hɛrɛ ye amina yarabi kana an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ amina ayiwa o cogoya kelen na an bɛ foli ta k'a lase lamɛnbaajɛkulu ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn sigilen n'o Jabaramuso kɔrɔ nin sanga in kɔrɔla la an b'a fɔ n k'u bisimila u ka jɛmukan man di sɔgɔma don n'o dabɔtɔ ye nin bi tarata sɔgɔmada in na a diyara n ye Lala Kuyate nin ko in an tɛ a bila dagirinda la ayi a tɛ bilo la i ko an tɛ a lajɛ ni tesara fɔlɔ mɔnen don kosɛbɛ an ka o lajɛ an ka fiɲɛ ta fan ɲini n'o ye ni ka sɔrɔ k'o faamu ka sɔrɔ ka se ka na ayiwa o tɛ baasi ye Samara an bɛ taga an ka technicien fan fɛ tesara premier an b'o suru ka sugoronin k'o la ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn amana e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tesara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tesara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye Allah kunu Amadu Kamara ko ma ko ani b'a la ka fɛn dɔ labɛn ayiwa ko fitirini kosɛbɛ ne ko n ko mun tirini n m'a dɔw la dɔrɔn a fɔ ko Dio ayi n ko hakilina kɔni n y'a mɛn n ko nka a dɔw la n ma da la k'a fɔ ni taama ɲɔgɔn ko tɛna sɛgɛn bawo n ko ale ko dɔnkilida don Samara an tun bɛ fɛn ci yan mɛn a ko dɔnkilida don dɔnkilida don n'a ko fɛn wɛrɛ o kuna jɔ hakili fɛ nka dɔnkilida i tigɛ maanaw la ayi ne ma tigɛ Kamara ne tigɛ e de la Samara an tun bɛ fɛn ci dɛ bawo e kɛ bɛ jeli bobo ye ayi anw bolo yan jeli bobo tɛ yen Samara jatigi bobo de bɛ yen awɔ dɛ baasi tɛ tan ye dɔrɔmɛ kelen t'o jɛ mais jeli min tɛ se dɔnkilida la don awɔ hali ni tɛ se dɔnkilida la i jatigiw b'i encourager Samara o kan wa o b'a ja awɔ o b'a ja o ne kɔni tɛ maa sɔn o cogo la nka i b'i kan bɔ a cogoya la wa e ta ye bakiliya ye baasi tɛ Lala Kuyate an bɔra tesara la dɛ awɔ an bɔr'o la an b'a kɛ cogo di clip du jour e ko an tɛna taa yen sa u bɛ bɛn koyi yasa hali bi an fari ka foni Samara n'i ye musokɔrɔba sanuma Aja Bastan Traoré o don an ka sababu ɲuman ta ale ye parce que ka da ale ka muɲu ni sabali de kan an sera ka nin cɛba in sɔrɔ min ye diɲɛ nafa farafinna ni farajɛla n'o ye an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Marani Hayidara an b'a fo nin yɔrɔ Ala ka nafa n'a barika amina yarabi ni y'o fɔ dɔrɔn i bɛ tigɛ da i tɛgɛ i b'a fɔ ayiwa n y'a minɛ ni barika ale ka musokɔrɔba ɲuman an yɛrɛ bɔra kari don hakili la a ka fatuli san kunbɛn 4 na o sacrifice ni o ye o san yɛlɛma sarakaw ye olu bɔra an bɛ dugawu kɛ Ala ka
kamine alislam subela amma tasibla kay jëm kan kono ni o zigiri salfu ale fasa kerengere ni da bastan trawiri la amu nyamada don na mayikunu yaro ne kumbe misiri kono ekmbe yedo ko chama wonke yedo o kuma eten branso dola wa do de kuno ay fe yelamfe yaro nke ka do puyi ka bon fere ame do de kesa do mi gara ala ka hine se bastan trawiri ma me alislam subela ala ka yare na fami ayre barkai awo ala ko do amina ya rabbi ala ka me ka saraka bo amina aye ula ya foto mina zigiri salfu ante don lage ula ko sebe ka suraka na amna kuna funi balanda yelo ko bashi to bi ala sana Nabi matu alanya siranya ye badara ali utarida uni alanya siranya tununa Nabi mogotu ala dongi sidina bagari bagari tarida uni ala dosuya Nabi matu ibi ala dongi Bakele mabulo nyana jefena fama alade omineli esiri fike seyana lanofe abaninya bedi ala badiga sawani ne badonguli mani apila kira mode mani asare ni useni fagalengo nevado budi mani abela ifade tuminyana jere papa dabu tununana utara kiwolo bakele mitu ibulo nyana jefe na saya yo sirifika sabali sirifu muso barida basita muso tunauna cherefu mo muso tarida badara mo muso tunauna iba mo muso sumayara aruna mo muso tarida kyosige mo muso sumayara famo muso tarida useni mo muso tunauna tamani aba wasara la degeli fenye musoma iye sedebu iye furuso sedebu alagama bijongo kibisira lanye la furusi nyenabu Lala Kuyati. Samahera. Ni.
ayiwa ni mun ye Zigiri Salifu ye a ye tasi bila kɛ ka sanga ni Basitanga Fatuli ye an y'o de fɔ an ka musokɔrɔba ɲuman an ka sababu ɲuman hali bi an bɛ dugawu kɛ badabada dali Ala k'o nɔgɔya ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen yarabi u n'an ye an yɛrɛ n'u kɔ o don Ala ka Ala k'a to aw ka Basitanta misaliya ye amina yarabi o don ye mun kosɛbɛ Samaira ngo yɔrɔ kɛlɛtigɛ de ka di i nana dɛ o kuma n ye mun kɛlɛ tigɛ ka fɔ i nana dɛ ne ko o kuma i ma dugawu de kɛ wa i ye dugawu kɛ Ala k'a to aw ka Basitan kɛ misaliya ye yɛrɛ o kuma jugu ye wa o tɛ kuma jugu ye a mun ye ten na awɔ n y'a mɛn barika ye Lala Kuyate maa k'i ba kolokuna ka maaya kɛ kosɛbɛ n'o don ayiwa an ka taa sirajan taama Samaira an b'o nun don ko di dɛ n'an ye sirajan taama nun don y'an ka rubrique info du jour ye o don indépendant an b'ale ta n'an y'o ta Samaira kosɛbɛ Mopti mara ani Bajakara mara la n'an sera yen Samaira Sanogo i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana donsow la ni u ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ camancɛ yan fan fɛ olu kɔni ni majugu karilen bɛ ɲɔgɔn na yen nɔ nin waati ninnu na Lala Kuyate an ye kanabila ta indépendant don ka sɛgɛn ni o ka bɔliko 6,341 don maa min ye kalamu-kalasu dabaji la ka nɔbila kɛ o de ye Abulaye Jara ye Jarakɛ a manana a ko an ka taa Bajangara ni y'o ko fɔ Lala Kuyate o bɛ yɔrɔ min ko fɔ o de ye Mali jamana camancɛ yan fan ye a ko ka sanga ni kunnafoni labaw ye a ko maajugu dɔw ko ni minnu ma se ka bugunatigɛ kosɛbɛ ka bɛn ni arabadenw fo ka se alamisadenw tɛmɛnen ma Lala Kuyate o ye o ka janfajugu baaraw dɔw waleya dɛ a ko a kɛra dugu dɔw la minnu bɛ tali kɛ yafuma b'a la sɛgɛ o yɛrɛ marakafo kɔnɔna na a kɛra sababu ka maa wɔɔrɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ k'olu bɔnɔ o nin na Lala Kuyate ni ka laban ka maa caman bolokɔnɔfɛn kɔni kɛ falaki ye Lala Kuyate o ko mɛn donsow fɛ Lala Kuyate olu ko ne ma a ko ni dagiri jago ye olu wulila ni ka sentigɛ fara o yɛrɛ kan walasa ka se ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin dugu kofɔlen maa ninnu ma Lala Kuyate o selen o taama sɔrɔ diinɛ faamuko jugu maa ninnu ni o bɛ jeune maaw ko fɔ olu de coŋɛmɛ ye o ni donso o labana ka masala ka sɔ ni k'o kɛ ta la Lala Kuyate bɛ min fɔ ye a bɛ laban kuma min na olu kɔni ye min tali kɛ diinɛ faamu jugu maaw la o ye fiɲɛ duuru o y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛkun sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la Lala Kuyate o b'a sɔrɔ donso ko nin kɛmɛ ka yafuma b'a la tasuma kisɛ suru o kan Lala Kuyate o kɛ min kɛ o labana ka boli nka o ma ɲɛ min kɔ an ka donso kɔni olu kɔni ye dankari o la Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ a ko ka sanga ni o kelen ye min bɛ tali kɛ an ka donsow la a ko o ni maajugu ninnu labana ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la minnu bɛ tali kɛ Somadugu Worobojɛ ani Karamɛnɛ la a ko Lala Kuyate yen fana hali n'a sɔrɔla k'a fɔ laseliw kɔni ma kɛ ka ɲɛsin yafuma b'a la nin baara in kɔni ma ka yira k'a fɔ a jaabi kɛra cogo min na maa caman kɔni ye a yira k'a fɔ yen kɔni an ka donsow labana ka yafuma b'a la maajugu ninnu kɔni ka o gɛn fo ka wulu su o nɔ na Lala Kuyate a ko o ka maa caman fatura a ko n'i ye ta k'a lajɛ o kɔni a bɛ a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'a ma ɲɛ k'a fɔ tile damadama kun kɛ mɛ Lala Kuyate maa kun y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni basigi b'a la ka nin yɔrɔ kofɔlen na a ko maajugu ninnu filɛ hali bi ka o ka janfajugu ni k'o baara ninnu don ka ɲɛsin an ka dugu manamana sumalenw ma n'u bɛ tali kɛ civil Lala Kuyate ko hali bi Lala Kuyate wele kɔni datɔ don hali bi jamana ɲɛmaaw ye jango o ka se ka janto nin yɔrɔ ninnu na sanga ni sanga Lala Kuyate ka taa labɛnniw kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma Abulaye Jara ale ka fasi dɔ min salo ka bɔ kanabila kɔnɔ ka sanga ni a ka bi bɔli ye ayiwa Samaira an bɛ to kanabila kelen in kɔnɔ kɛ kodi Lala Kuyate n'an tora yen hali bi an ni Abulaye Jara an bɛ to ɲɔgɔn na n'an bɔra Baɲangara an bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna na a ko yen Lala Kuyate a ko Mali jamana wolomasiri tabaw o y'u to sani dugu cɛ Lala Kuyate ka susuluw kɛ dɛ a ko baw n'i ye a ta k'a lajɛ ka sanga ni kunnafoniyaw dɔw kɔni ye o ye minnu sɛgɛsɛgɛ a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ jatigɛwale maa caman na Lala Kuyate olu kɔni taa mɛ yafuma b'a la bisimila yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni ani Gezamabugu man jan ani fo ka se Gaɲɔbugu a ko Lala Kuyate olu ye dugu ye minnu bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na a ko maajugu ninnu kun taa mɛ bisimila minɛ o ma surumamaw de la a ko wolomasiri tabaw ka to sani dugu cɛ ka bɛn ni nɔfɛbolo tile 28 tɛmɛnen Lala Kuyate o filɛ k'u to sanfɛ ka sanfɛ susuluw boloda a ko a kɛra sababu Lala Kuyate ka se ka maajugu ninnu caman kɔni
bɔnɛ o nin na o ka maramafɛn cɛjugu caman bɛ o bolo ni ka laban k'olu filenkolonci ni k'o da kɔnɔ ji Lala Kuyate ka maa hakili jigin k'a fɔ depuis novembre tile 25 tɛmɛnen min bɛ taale kɛ Wolomasiri tabaw la o ko ni minnu salo kɔni nun don kosɛbɛ ka ɲɛsin marabolo in ma baw jatigɛwale kɛ baw o kɛ mɛ yen kɛ o dayɔrɔ dɔ ye walasa ka se ka yafuma b'a la o ka degun ta ka ɲɛsin dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnema Burkina Faso Côte d'Ivoire ani Mali jamana olu dancɛw la Ablaye Jara ale ka fasiri don ayiwa Samaira ka Jarakɛ fo kosɛbɛ ka sanga ni fasiru u mana cogo ye ayiwa an bɛ indicateur de renouveau ta n'an ye indicateur de renouveau ta an bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na n'an sera yen i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli la Segu kɔni u sera ka wulikajɔw caman sabati yen nɔ ka se k'u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kan ni musaka bɛ t'i jɔ fo CFA wari $75 n'a kun ka fɛn na sɛgɛsi babi e tun ka baara min kɛ e m'o de kɛ i y'a dɔn ko mura bɛ n na i tun na ni sɛ naji dɔ ye ka forodɔ dɔɔnin kɛ o la a cɛman wa musoman sɛ walima a den de ayi sisan sɛnbugutigini ni bɛ san 15 la wala aya i kɛ pewu sini bɛ na n'o ye ni tun ye forodɔ dɔɔnin kɛ o naji la walima cɛ kurulen kosɛbɛ o tun bɛ o tun na dankari mura in na nka Lala Kuyate fasiri n y'a minɛ n donna indicateur kɔnɔ Igiraki Dunbiya ale ka fasiri don a ko an ka taa Segu Sido ani Bazando a ko ka sɛbɛn ni kunnafoni Lala Kuyate a ko ba polosilakaw olu kɔni ye tigɛ da yafuma bala camion remorque dɔ kan min kun bɔ mɛ jamana wɛrɛ la ka kun da yafuma bala ba Maliba kan a ko Lala Kuyate o tigɛ su o kan o taama sɔrɔ yafuma bala mobili in kɔnɔna na o kɛn bɛ ka ɲɛnaminimafɛnw caman de ta k'olu bila mobili duguma ni ka laban ka feerefɛnw caman ta ni ka olu datugu a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra kɛ sababu u ka se ka tigɛ sigi fɛn min kan u bɛ taa jɔ yafuma bala 250 briques d'herbe de cannabis a ko min bɛ tali kɛ cannabis o biriki 250 bɔ ɲɔgɔn ko a ko tigɛ dara o kan a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ ne ka a suma a ko a poids a bɛ taa jɔ 125 kg de la a ko musaka min bɛ se ka sɔrɔ a la ni a kun kɛra feerefɛn ye a ko Lala Kuyate o bɛ taa jɔ CFA $75 bɔ ɲɔgɔn ko la a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ nin ko in kɔni kɛra sababu Lala Kuyate o ka se ka munumunu salo ni ka sɛgɛsɛgɛliw ninnu don o nɔngɔn fɛ min kɛra sababu ka se ka tigɛ da maa saba ka bɔ ɲɔgɔn ko maa saba minnu ni u lajɛlen ye jamana in ka denw ye a ko Lala Kuyate tigɛ da o kan siga kɛmɛ olu la k'a fɔ olu nɔ bɛ ye nin baara in na o labanna ka o tigɛ kɛ o k'u ye Lala Kuyate olu min ka kan o tɛ kiiritigɛlamɔgɔ ye wa ni ka o sɛnsɛn ka taa ni o ye yafuma b'a la yɔrɔ min na o bɛ tali kɛ procureur près le tribunal de grande instance de Segu la a ko Lala Kuyate o se o ɲɛkɔrɔ o taara yafuma b'a la k'o ta ka di o ma a ko Lala Kuyate baara tɔ bɛ ale bolo min kan ka kɛ o na kɛ ko o siratigɛ min bɛ tali kɛ yafuma b'a la nin baara in na a ko a sera ka danganamaya ka sanga ni commissaire Kulubali a n'a ka cɛdenw olu ka wulikajɔw de ye a ko Lala Kuyate o siratigɛ la a ko o labanna ka ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ faraka kɛ fintigilakaw kan jan ko Lala Kuyate ka se ka lakana baara n'u k'o nɔgɔya o siratigɛ la Lala Kuyate a ko commissaire Kulubali n'a ka cɛdenw baara min filɛ ka waleya o fɛ Lala Kuyate a bɛ jamana ɲɛmaa olu ka baara bolodalenw de ye min bɛ tali kɛ ka se ka dankari ɲɛnaminimafɛnw olu donna ba Maliba kɔnɔ walasa ka se ka lakana n'u k'o kɛ sabati fɛn ye Igiraki Dunbiya ale ka fasi dɔ min salo ka bɔ indicateur kɔnɔ Lala Kuyate e bonya bɛ a la ayiwa Samayɛrɛ an bɛ to indicateur kelen in kɔnɔ an ka to yen an bɛ taa tajiko binankun kan a yira k'a fɔ ko taji kɔni nin waati in na n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ kɔnɔna na taji min donna a bɛ se ka t'i jɔ fo litiri 8,000,000 o ka taa se 7,000,000 ma litiri 8,000,000 essence litiri la ka taa se 7,000,000 ma gasoil litiri la min kɔni bɛ Bamakɔ faba kɔnɔ nin waati in na Lala Kuyate a ko ka daminɛ novembre tile 25 ka taa bila tile 30 la a ko sigi dɔ kɛra comité régional de gestion des crises et catastrophes maaw fɛ gouvernorat du district kɔnɔna na Bamakɔ kɔnɔna na a ko Lala Kuyate sigi in bɔra baara minnu kan olu bɛ tali kɛ jamana in ka yafuma b'a la ka a fan bɛɛ lajɛlen kɛ taji ye Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw olu ka lafiya kama a ko o siratigɛ la Lala Kuyate a ko ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔn ye ka ɲɛsin
tajiw mo bina ka biya hakɛ minnu bɛ sɔrɔ ya kuma b'a la marala Mali jamana kɔnɔna na ni o ko ma ko stock ako Ablaye Kulubali o de ye Bamako gouverneur ba ye ako ni Allah bana ka ya kuma b'a la ɲɛfɔli baw kɛ Lala Kuyate ya kuma b'a la jama ye maa minnu na mɛtali kɛ ni baara ninnu na ni ka laban ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Lala Kuyate maa minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nin waati laban in na wuli ka jɔ la walasa ya kuma b'a la tajiw ka se ka doni ka don ba Maliba kɔnɔna na a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ o siratigɛ Lala Kuyate a ko nin kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali bi ɲɛfɔliw ani hakilijabaw ka se ka danganamaya o ni ɲɔgɔn cɛ walasa Lala Kuyate min bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya la o ka ban Mali jamana kɔnɔna na a ko a ma dogo maa la k'a fɔ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ tajiko min bɛ tali kɛ essence la kɛrɛnkɛrɛnnen ma a ko o gɛlɛya Lala Kuyate a ko caman bɔra o la n'a ka di ye Lala Kuyate a fɔ ko o banna a ko Lala Kuyate o siratigɛ la a ko degun dɔɔni bɛ min na bi o bɛ tali kɛ gasoil ko la a ko bawo nanzarakan don a ko la station du gasoil reste préoccupante la quantité de gasoil qui provient de la Côte d'Ivoire est en deçà de la demande a ko min bɛ tali kɛ gasoil ko la bi a ko Lala Kuyate min bɛ taa ka boli a ko o de ka ca ni min donna ye fɔlɔ a ko Lala Kuyate o siratigɛ la hali bi jamana ɲɛmaaw o bɛ o se la a ko min bɛ tali kɛ gaz ko fana na o bunakun fana kan a ko Lala Kuyate daw sera o fana ma dɛ bawo gazi fanba n'i y'a sa 100 100 bɔɲɔgɔnko o bɛ bɔ Sénégal jamana kɔnɔna na a ko o siratigɛ la Lala Kuyate a yɛrɛ k'a fɔ hali bi ka caman fara o kan walasa an ka se ka gazi sɔrɔ ka baaraw kɛ ni ka laban ka hali bi ka sirakɔrɔ nɔfɛ taama ka baara kɛ ɲɔgɔnw cɔri ani an dafɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na hali bi i y'a faamu Lala Kuyate tajiw ka se ka doni ka na Mali jamana kɔnɔna na Madame Jawara Kongo Aba ale ye DGC tɔgɔ la ale ye kɔrɔfɔ ta koyi a ko bi n'i y'a ta ka lajɛ a ko essence ko bunakun kan essence min kɔni bɛ bi bolola Mali jamana kɔnɔna na o ko a bɛ taa jɔ essence $8,000,000 litiri 980 bɔɲɔgɔnko la 8,980,000 litres essence bunakun kan a ko gasoil la a bɛ taa jɔ 7,300,000 litres de gasoil a ko o de bɛ bi a ko nka n'i ye a ta ka lajɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bi kɔni tare don essence ko ani gasoil ko bunakun kan nka hali bi wulikajɔ bɛ senna walasa ka se ka dɔ fara ninnu kan DT ale ka fasiro la min salo ka bɔ ya fuma b'a la indicateur kɔnɔ ka sanga n'u ka sɔgɔmada in na bɔli Lala Kuyate an bɛ to o indicateur kɔnɔ ka nɔngɔnga kɛ kita kudu ani bɔda fɔ a ko essence ani gaz ko kibaru do koyi a ko n'an taara kita bi a ko gaz o ko nin kɛra maga goyɔ ye a ko Lala Kuyate a bɛ tile dama bɔ bawo gaz t'a la ka sɔrɔ bilen a ko o kɛ bɛ sababu maa minnu ka baara siri bɛ gaz la kosɛbɛ a ko Lala Kuyate olu kɔni b'a la ka degun caman sɔrɔ a ko o misaliya ye mun ye a ko gaz sɔngɔ 6 kg bi kita kɔnɔna na a ko a tun bɛ feere 1,500,000 a ko bi n'a ka biya a b'a la ka feere 12,000 2,000 ani 500 12,000 y'o de ye kɛ 2,000 ani 400 jelimuso 2,000 ani 400 a ko maa minnu ka baara kɔni bɛn bɛ gazi ma o kɛn bɛ ka wuli da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma cogo min na Lala Kuyate o ka se ka fɛɛrɛ tigɛ hali bi jan ko ka yira k'a fɔ bi kita kɔni essence ko alhamdulilayi do ko nka gazi ko o de kɛn bɛ makan goyɔ ye Lala Kuyate o ka fɛɛrɛ kɛ o fana na ko nka Lala Kuyate wuli min bɛ da hali bi o ye a ko essence ko nɔgɔra kosɛbɛ ko nka kita bi hali bi maa dɔw b'a la ka essence minnu bɛ a dɔgɔdɔgɔnin feere kɛ ko olu kɔni b'a la ka yafuma b'a la que les litres d'essence se vend encore entre 1,250 et 1,300 francs CFA chez certains revendeurs. Awo kita kono ko do wala ke 100 litres feere bi 200 ani 50 walima 200 ani 60 ko jamana ɲɛmaaw kɔni a fɔlɔ fila o ye Lala u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ walasa hali bi maa minnu ka baara ye nin taɲini juguya ye Lala Kuyate ka se ka fusiri o la indicateur an ye a salo ka bɔ o kɔnɔna na ayiwa Samaira n'an ye indicateur bila an bɛ nouvelle horizon ta n'an ye nouvelle horizon ta Samaira Sanogo min bɛ tali kɛ tajiw donni na ka se an ka marabolow kɔnɔna na o baaraw fana o nun donna kun barika da ka sanni bila kucala kɔfɛ olu fana ye taji sɔrɔ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ nin ye kibaru jumɛn ye a ko tare tɛ wa a ko an da sera ma cogo min jamana ɲɛmaaw o b'olu ka jɔ nin waati laban ninnu na walasa ka se ka tajiko gɛlɛya k'o bila dɔfɔ kɔnɔ a ko olu siratigɛ Lala Kuyate bilakaw olu kɔni ye fiɲɛ duman sɔrɔ koyi bawo min bɛ tali kɛ citerne falen don o 4 a ko o sɛnsɛnna ka don ya fuma b'a la bila dugu kɔnɔna na minnu kɔnɔna na saba
fame de gazole la kele o ye essence ye akola la kwete bla marabolo nyamaw merlakaw préfecture la kwete ani chifinakaw ka kulu kaseda kana tila mo ma ani an kono fo dilaw bla jene kono bora kata ni ko ye ne gata ke asiria ye wala sa kasega ta ni siter nunu ko senze ka donu o ye bonya ani karama konnana ako otemene ko fe angata sandugu konnana ako senfana sanka o fe la kwete ulu fana ulu sterni chama soro la kwete o yemi bismillah ka bene kunu wada enfant ye ako o kala nu sonja ko sebe e sanka dembla jene yoro ako la kwete o ba soro kuchala ulu fana la kwete ulu o ka sterni chama soro mi se sterni ta ani kono to boyangoma ako la kwete ako ni ata kalage bara ngoni bala ka to siena jamana nyama o fe choko mena la kwete mi betalege ta jugo gela mali jamana kono na anga siga obla do fo kono anga temani fe wara ye ko ola ni koni ni kuna fonduma ye ni jamana nyama o ni folika kan watla baina kasanga no oye wulika jomenga no watla baina jamana kono don la kwete ta jugo gela kume okan ko nka bi amala kanyina oko kasawo yake jamana nyama o ka chesiri anu o ka wulika joyi umi mala ka sababu ba ngote mene ko fe ka demeta kanyeshi maraboluma wala sa kasiga ulu koni ukata jugo fana ban la kwete dema konte nyo usaro ka bo ale nona nouvelle horizon nya dankura kasanga no ka bi boli aiwa na nya dankura bla ana sorde bo maguta nyo tatilela magula na nyo ta samaira metalike anga jamana ministry kotigi gale koro o premier ministry koro shogal ko gala maiga ale ko ni makono no so ko madaina o cour suprême ma ulu nya koro hakilla ni watina abe ko nu aywa ai mai sanga wati pole mbe osera sa osera la kwete ni nyite da kese ku kala yiki ngana kana to isena yula anga pa ko na kama yake sisi babi ni kuna funi balata ni swade ba ko nyo takui ako ba ko wula Abdurrahman Touré Traoré aleka fasirido Abdurrahman Traoré ko ako yaf mabala kwete amine meka do berela mi metaleke abe wati bo John Kodo AMRTP onyema korodo ako la kwete mali jamana premier ministre ko fana do ako kasani bureau du vérificateur général oluka barado yemiya ira kafo ako la kwete musaka irrégularité financière ote musaka dunchogo jugo do yewa ako la kwete ako siga keme ola yaf mabala jamana premier ministre o dawo la primature 2021 kataba 2024 konana ako okeminge la kwete okoni la bana kashugo ko maiga ni kamina ka do berela ako la kwete ako kama wapidi ka fo shogal yere atkoni tara ka premier ministre 2021 la kwete jamana nyama olu fe ako o konana ala bana ka watu kungurnu bla ka sangane bana doye la kwete mi kera outé kataba novembre 2022 ako la kwete otemene ko fe ako vérificateur mauka bara ngoni abeda mina yaf mabala mais en mai de cette année mai la kwete fakata si 2 année abura primature konana ako ni ata kalage ayeme kafo ko musaka do koni la kwete anakene o 2 millions de dollars la kwete munu nyama do munu yera musaka ne ata Joseph milliards kele ani nyar la 1,7 milliards de francs CFA ako la kwete ako oseatigala ako mi metal ke yaf mabala e docteur Shogel ko gala maiga jamna premier ministre korodo ako sikingeme ka kono kunu ako ulabana kabo amo ko bikoni la kwete ni bashima ke fiu mi metal ke Shogel ko gala maigala ani cour suprême mao unanyonye bila la kwete la sona nyata roma nya blayo awo ala ka jisma ko amina ya rabbi awo minzi mancha ai samaira ame esor ka bi kuna foni balanda to ubebe barka daka dusku kam kuna foni bale kono bi odo kasangani anga chokoroba nyumanyi aba nyumanke chokoroba do ni o El Hadj Hami Nyangi ala koni ali mininji dogoya ami domina inafobi afara ko le philanthrope ba ame wallahi le philanthrope ba hami ebi philanthrope ko do wa ote mami nga nyuma ya wali ka chako sebe mami ni akini bulu badi manguru te bo akala manguru te bo akalama nakadiye alebe tige fla de fakadi yado o de philanthrope yi ala ka bebla ka minjani amina ya rabbi dala ko yati ya fo chugumina jo femla jene o de dafeni dala ko yati ni ma banalima tali ko ni e bambandi uma dala ko yati ni klingela bela jene de be saya nene dala ko yati amba jene sigi mesa makono ya fuma bala anta o de do se bali yi dala amina ya rabbi o stratigala mi betaleke anga chorba nyuma ana moke ako mimi talike ba amela El Hadj Amenyang kabo kaiba jabate ako choroba en sorobo so ngana do
opérateur économique a ko min fulala ko yate dale masaka wele sera ama a kaben novembre club bisaba samba flani mugani nduru ye Sénégal kaw fe Dakar Sénégal fa ba kono akola la ko yate chorba nyere le nona génère ako ashibta yo sambi kono do ani do anina ako ni ya atala gale kunyi samru de commerce o manyama ye kai konnana akola la ko yate abedili yaf mabala ka ke sorobo so ngana mawye ay kai kaw fe ka sangani yaf mabala don temeno ye akola la ko yate akoni ye ataka lage ako mali jamana ministre so min kabar bata kanye she dina koma bato ani angala dawo don ma berela akola la ko yate ayi yaf mabala jamana gouvernement ka sangafo ko ta ko ni shinja mabala ba amenyang akadema yama ne ka ira ka fo ko ni ngoni ye yaf mabala dusu kam kam ye jamana kono ba wu toroba ni ajora ka boko sebe jamana barala chefo ani jamana basigi lala ko yate maudoni dakilin fe ko bo dakilin fe lala ko yate ba mali ba basigili barawla ba mali ba osoro yangali barawla lala ko yate toroba yi ajora ka bola ko sebe akoni ya tagalage ako ba ame afana moke ako lala ko yate dale masaka wele ko ni serama ako usira tigala jamana nyama ko ni be do ne ke dale bada dale ala ka no ya amoke nyi lala ko yate ayanko mina ala ko no ya anabta jema ko no ya lala ko yate Mohamed Jawara ale ka fasirdu ame min daka o de ya amoke ba amenyang akunye anga chorba kanu akun kanu baga afana karamo bani kanu babadu ola aw nyere me min fuyi ola ame do doge kanyeshi ba amemo lala ko yate alaka lahara sosma ayi alaka lahara sosma ayi ayanko bikitim na ko noya anna beta jema ko noya lala ko yate alaka nyere nya kanga do mako lala ko yate bi fasiri nyo bla worola ukakansa maira ami foki barkada tete meninga akila kanu mako ye famia soro korofo nunu o yasa anga sigata sigana fiebo donina ani fana ka siga stradi madame Keita amna Traoré ma keren ni ala rubrique mamba mi be ambulo trata ni o les plats de chez nous amna placida alimenta ngaya do chamta tezara mi babulo be surprise de ça todo de ni ko ni fẹ́ mi san fela na yo toyi na yasa madame Keita yɛrɛ ka siga na kana atuna ble angata Abu Jabate face ni tezara de chez ambo mi ka sɔrɔ ka segin na o bebe Tezara amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni lele bara ni ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di te jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala lala kuyati ne b'a la ka te ngoni mi ne ka murati ala ka nɔgɔya nka dɔ y'a de k'a fɔ n ye ko a fɔra ye cɛkɛ de ye nka ko cɛkɛ kɛnɛ ka logo k'u kan ko ka ani sɛ dɔɔni kɛ o kan ani kɔngɔ ko ne y'o bila o kɛrɛfɛ ko y'a fura ye ko ni n ye dun lala ko sini ɲagumana sɔrɔ a banna mais e kun ko ne ma ko sɛ npogotigi ɲini ko san 15 sɛ min dun bɛ o ye san 90 de i kun tun bɛ taa in kɔnɔ sini i ka jɛ bita in kɔ yasa mura ka nɔgɔya sɛ npogotigi ne wa
ezi mabi ezi mabi blonde be so radiga jawa era wa wati do kuma sebe baba do kuma do ko mate ko ni lasiri do ngani ya nyaga dala ina do wati do kuma Samaira o te basi ya fa chukumla ni tarata osira am deli ko de foya no ba do ma chama be isigi ka nga yuribiri mamba in kono kana ni ala musula kaw barka da kan yuribiri ki be bela jelen concerning nga musula kaw ala do ka bo akonna na ko strategie fe madame Keita Aminata Traoré ale kene soro ka ba baro so ma dono jam nganda je baw ni madame Keita doron o baro ka fugo ni sondia nana barka da ka fen kono bara ko o de ni sondia bashite aywa ani ni soro ba c'est awre ni soro ko bashite bashite amina ko no amina go funi tamata Samaira ira ni fama akele kile fly eshana ko ni amblo ngamage ni de ayi ni marido musira ne kumesiki ka ndai ngoni lage masolo daji ka cha ngabi ke chokoti amano mama jansula madame Keita okuma dumuni mamba bad membi bulu soko madaina asira no da aninda me ba jakulu kuluka bi soko madaina ami envoisin fi aywa ne lolu ko ni kadi ni semeni na ko sebe abo aywa anya samamina anga je ko flenyo dala sona Sogomadolo Jerem Flebro au Bella Jeleni Nyama, a rubrique mandi de Noël, les plats de chez nous. Bi, en serangam Sobadoma, Amina Madama Reba est représentée. Ne Bainoula. C'est Sumogo, Konibashitola, né Madame Damile Kadija Dumbia. Amna Poulema de Tobibi. Ne Bawokam na Poulema de Tobika Irana, au Nine, Anga Jago Flenyon fait. Donc, ni chez. Ni ni mukumuni, mais non utilisé, Namarna de la Poule Casega, un fond balabala Tokumna. Ni jabaye ni tomati donc anga poivron rouge anga poivron jaune anga poivron vert fleni ni anga cube magier ni anga poivron noir anga coco donc ni carotti jora bari bala parce que carotti be timia dama parce que tu peux utiliser en cuisine na quoi donc carotti be ou remplacer donc ni anga épices secretier ni ngoni tina saka ni fo jamala voilà ni secret rere donc ni nga kongo tiketikele donc ni nga lokosi ma fin were ka la lay seleli ani photo miseni ani photo bani abana ani anga mutardi donc tout le monde ga irani ke ni ore tan tout le monde ga marnadi ke ga jenni ke ni oyi ani nga cheke mena cheke mon kala donc mirbe donta ma kala parce que aller be clair en 3 parties mena don kenna voilà ni don kenna mena nga pisu beta don doni ka don don takakala Yo ko ni segera ni te fo ni te fo ni nga segera yere parce que min borom no ti saka fo ni fitini te fo ya nga fa nga ay fitini te saka fo parce que ore ni nga segera yi ore wi ni ga dumuni to ga dumuni bonyona parce que faut garder la beni muso bena ka touche touche ni dore ça parce que ali ne benga toblu ke ni akala doro surtout ne ga steku yede la ane steki fenek la ni onene avec kabako yede yoro dumni be yoro ne rebe n'est-ce pas ça non mena mutardi de kala ka fenegi do ni ngala c'est ça non ni resto meno doni fenekala bedo nyogona mena balabala doni pour que ga joli simi mena samitanga barama siki ka yele ma hono ano nga she balabala la mena jiginga pol siki ka sheyira voilà donc alo ko no be ga telinta aga teli pour le mo ga teli ni fembe isi baro ka kasa yoro be mena non nya she balabala jimuna donc du coup meno don neke nga she la mena nga she jini ça non mena poivron jaune poivron rouge ani poivron vert ani jaba ale be ni jaba chamari amen jaba bere kalila ani tomati tanamna karoti kala mala maga doni doro comme aya mento na poulet mayo atigani mon hésité donc mon hésité chamari be kalila ibe citron doni bishala kala maga doni alni anya ibado ko abega résultat dodi yoro de abuko kuma don doro voilà donc ça non ntengan ke tanto menga tuluta avec na febika sauce de glan quoi menga tuluta menga tulukala ngue tulutoni mumbla
mo ton be kala sa me ci dori ngala pour ka bo nyogona kana duru nyogona ko jugun kwa an ku yanga shem da dibi sanfɛ menu de yɛrɛ mala sano ka sɔrɔ ka mijoter ale be mijoter ni tigɛ de pour que ka se ka do ala ka ɲɛ ni ya a bɛɛ bannen de sano an bɛna le dressage la voilà pour que ka se ka déguster togo min na ma dɔn na kɔni taara kɔni a dɔn a bɛ sogo na su na dɛ ne tɛ surafana dun n ka mɔgɔ ye surafana ne fara la est ce que ɲɛ b'a ɲɛ na aw ɲɛ b'a ɲɛ na mais a kasa dɔrɔn l'odeur c'est trop bon en fait tano ni an ka poulet-maw dilanni bannen a filɛ nin ye accompagné dacege ani aloko sisan kɔni nin ye verdict final de ye nin ye bani chef minɛ yɔrɔ de ye ɲɛ n tɛgɛ ko sosi fitini sɛ fitini wa gude ton sunan ma gusi frefrejo parce que a tɛ ban sa sisan ne bɛ ka dumuni goûter n ka mɔgɔw ye k'a bɛ ban a tɛ ban n bɛ k'a lajɛ aw ye de parce que fɔlɔ la a bɛ i n'a fɔ logo tun b'a bɔ sisan n nana jaba wɔ ani kɔngɔ olu i bɛ se ka tomati fɛnɛ k'a la i ma ko ɲɛ wala ka di trop madame Damele ka di cuisine du monde cɛ yɛrɛ la an tun bɛ diɲɛ seleke naani na mais dumuni in jara mais sɛ in gu folikan jumɛn b'e bolo k'a lase an filɛbagaw ma bon folikan min bɛ n bolo k'a lase an filɛbagaw ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min fɛnɛ ye n wele ka ni initiative diya nɔ a ye min ka foli belebeleba ye n'o ye Mohamed Koni ye ani n cɛ min cɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'ale ma sɔn tɛ se ka foyi kɛ ani n buramuso yɛrɛ tɛ n ba parce que ale fɛnɛ ale n dɛmɛ n ka cuisine ko la kosɛbɛ depuis n bɔra étude la ka na ale de bɛ to ka fɔ a ka di cuisine de ka di la tobili de ka di la i ka dumuni ka di dumuni feere a kɛ tan tɔ vraiment merci beaucoup maman Asetu Konate merci beaucoup n ka foli bɛ e yɛrɛ ye ani an ka cameraman n ka foli b'a ye aw bɛɛ merci vraiment aw bɛɛ lajɛlen aw ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye depuis n'an nana an bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la an ka cuisine kɛ ɛrɛ ni baden na merci beaucoup de rien i yɛrɛ ɲuman n'i y'a mɛn an bɛ nin kɛ tan tɔ furucɛ ɲumanw de don buramuso ɲumanw fana de don an b'u bɛɛ fo yan yɔrɔ la ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi o de ye madame Damele Kadija Dumbiya bi ale ye min tobi ka yirana bi o de ye poulet mayo ka accompagner ni cɛkɛ ye bɛɛ b'a dɔn TikTok sanfɛ cuisine du monde o tɛ ya cuisine du monde ka fara les plats de chez nous kan an y'an tɛgɛ sigi fɛn ɲuman b'a kan a k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ k'an ka don tɛgɛ dɛ ayiwa n bɛ dɔn somɔgɔw ɲɛna somɔgɔ sama t'o la madame Keyita kuma dɔ se mɛ dɛ kuma dɔ selen i n'a fɔ ne yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na waati dɔ sera yɔrɔ bani chef faga kuma nin ɲɛna ye sɛbɛ ye dɛ nin ye sɛbɛ yɛrɛ de awɔ mais logo in ne tun b'a fɛ ka n den ka lajɛ ni kɔgɔ bɛ logo la logo y'i ka plaît kosɛbɛ parce que sɛ woro b'a la non logo ma mɔ kosɛbɛ o ma mɔ lala sɛ in dun an bɛ lajɛ n'o fana mɔna kɛ Ami n tɛ woro dɛ Ami bon woro e k'a dun bayi e k'a dun parce que voilà woro don non même pas automatique sa kɔgɔ y'a bɛɛ bɔ Lala a ka ɲi a fɛn ka wusa maa ma ayiwa madame Keyita an b'i fo k'i barikada madame Keyita rubrique ɲana kojugu Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan n y'a dɔn i sera musoba min ma fana o ye cuisine du monde ye TikTok sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye jabaramusow ye an b'a ye bɔlɔlɔ siraw kan kosɛbɛ a ka wulikajɔ ka bon dumuniko ta na siraw fɛ nin plat dumanba in fana an ye nin dilancogo faamu n'Ala sɔnna an na nin fana fara an ka dɔntaw kan an bɛ kuma segin i yɛrɛ ma Sɛgɛsi Babi b'i bolo ka
Amiga la geta. Yaro. Ah, tete meni kan. Samaira. Do ba kono ya. Awo do ba kono chama. E be do soro. Awo, ne be do soro. Wani ja. Asa no do. Ah, ya ngini ngana kan yere. Ay bo de amina do. Samira. Asiya. Akasiya. Itado. Moto sama. Itado komi famana ni itai. Ma shite sa abana. Do bi danga tanai. Yaro. Wala. Ngilin jame de. Yaro. Edu go to. Ah, aya, ne kun fa ngoto do. No ni to ga jan. Yaro. Ye poulet mayodi. Aya accompagner cheke parce que ali lugo ani crudité o no do e kongo e awasi no ni fengo tabe soran fe ya. Bo cheke fana o e ambarama utai no e Côte d'Ivoire. Wale fana pla aka teni ka soro chama ivoirien di fie. Awo luga pla do fana do. Donc ame fuli kere ne di madame Damile Kadija Doumbiyama. Aka luga jona aka chestri la depanya wele ama fu gele ya ambulu. Ara ngele shela tugiyamina. E shel kulomede. Yara. Ah, etara ke ni shine parce que ni ko me chomina. E ko ni musoro baiwa. Ah, ni musoro baire. E sigi de shembodi ni fale. Ah, ke shembodi ni fama nina. Ba abero ko ni malo ere shey. Ah, ni fama de. Ah, abek mala. Abek mala. Ni de fama to. Ni aga sekere. Ah, muso bena aga sekere. To fo mayewa. To fo mai. O ban be bulu touche personnel do ban be bulu ya ke dakala dora abi do ke bulu no do yaro no est-ce que muso bulu no ha digre se de yere mu da former don don yaro no sisa non soni yaro non soni non c'est confirmé non il la te clefio il la te clefio il la bulu no la ya anema la amna to bi kana dama isa do kaminga na jina merci no zame mu zame shelama ay kami jema ko ga zame sa ko da zame sa ban godu amma sai ban no ibashi di donc Samaira ame fulu kene ne ke kanyesi Mohamed ko ni male de gara sababu kan ni so bay nya yira nyogona bebe awo ama fo ko sebe ndogoni ni mando nya wele dron Mohamed ne ko mo gamu ni kale olu be empêchement soro ni be mo goni ka dia ko problème fo itala ama en profiter ni fana fe ka fo ko rubrique dele no bela jene kira tiktokeuse ou tiktoker imana se to e ga se to ni la dron ka fo ke e de se ni dola en wele dron sima la sona numéro la no 79 biwolo da ni konondo 63 biwolo ni saba 39 bisa ni konondo 59 biduru ani konondo ame wuli ka sima fi sigoro la nanga direction ay Maria awo ile semina to ira jamana ka to irana wani afenga ame klak na ni doya kana fa ame mi fu o fana balaje na gure to ya amma ke chogo to se ni na lele yefa yera la kule be kan lele ni ka be kan lala amma ke chogo ami ke duani mble kun kana akongo kuna anga nongo kur kandawa awri nwande ko dide amma fu ko sebe ka wali mando ngane kuma fatana isiga so yiringa so anga dugula anga dumento bi ya anga mo be dumuni do so tobi akmuto ngeta onyirala ya be jani ko sere ja aminyo ko dide ko mere be jani yiringa so awo na ja fleval ja kulu fana ali mali kodu al kidalwa ali ali kidal Samira tande re na le sira sama ibe ale fulu prana nduma sira ante jo na ta dumbe ma yere ne fanya ko sama na ne se ay ne yere no ay kuma bo ne be nyaba ne ga ya benela abana ya aw benela ne ka haya no te amina do am beti ay obitu ko fenta soro Samira kana presenta la kerepu do be mbolo ne da mita kerepu vraiment bara nyame ko sebe chena lala ko timi min fo yeni ngoni ya ablaka danya ngatayi wani ya bi da kono kan ne nguni mine ko sa ko timyati a dola na ki kunu ko dala ngolo kula min madam Keita na ka maufu ka fo ko sebe ko wali mando ka fo bara tabulu kai nyonde ni ya danya made she butoni ne ko motaw nga nyakata awa amekla kanya kelefe awa ana ami blasra Samaira sakila ni conseil du guide odo awo awa mokete conseil du guide amo ami blasra no yi ka sura ka jimka kunche obebe awo
a fɔra e ye ko cɛ dɔ sara ko a sara k'a muso to foyi t'u bolo e ko han e y'i den ka malo bɔrɛ 2 bila ça dépend u mago bɛ min na o se dɔ bɛ yen e y'i den ka wari dɔ di mɔgɔw ma taa di muso cɛnda ninnu ma k'u yɛrɛ dɛmɛ kira ko k'ale bɛ min f'u ye dɛ ko i k'a dɔn mɔgɔ min sira ka seli ani mɔgɔ min y'a si bɛɛ kɛ ka sun ko e n'o bɛɛ ka kan ani yatimɛ mɔgɔ min sara k'a denninw to e y'i janto a denninw na ka hɛrɛ dɔ k'u ye kira ko i ka taa ni yɛrɛ ye ko min sira seli la ani min y'a si bɛɛ sun ko i n'a bɛɛ ka kan yan ko wa jihadikɛla min ye baburu ta ala ka diinɛ dɛmɛ kɛnɛ kan ka mɔgɔw faga walima ka sa ko i n'o bɛɛ ka kan Buhari de y'a fɔ ani Muslim Buhari y'a fɔ Muslim y'a fɔ o tuma na lahara sɔrɔ man ko ala yɛrɛ sɔrɔ man ko mɛ u ye nin bɛɛ datugu mariyatu min bɛ ye dɔrɔn ne ka ye dɔrɔn jalamuguba bɛ n kun na karamɔgɔba filɛ ne ka ye dɔrɔn n ka kɔlɔsi bɛ fufo nɔfɛ karamɔgɔba filɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah silamɛw a y'a cɛsiri dɛ Haidara maaw ne ka ɲi ne y'o sɔrɔ setigi fɛ yen a bɛna dɔn k'aw ma ne kɛ mani fara mani mu'min mani mumit mani nafi mani kafi mani wahhab mani wadud wahid Allah o ne ta ye dɛ Madrid Fadi m'a fɔ ne yɛrɛ b'a fɔ ko Allah an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an fana an karamɔgɔ ma sanga in kɔnɔna na ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la k'a fɔ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman o bɛ Ala bolo Ala k'o da an na an ma Ala k'an ɲɛmɛ a la Ala k'an yɛrɛ fana kɛ mɔgɔ ɲuman nin yɔrɔ la an bɛ denbaya bɛɛ lajɛlen fo Lala Kuyate Sherifa Mɛtɛni Haidara a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen cɛman ni musomanw k'o fo ka dugawu kɛ o ye Lala Kuyate ko Ala ka o mɛn an ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ good morning kɛ Nafila Sɛgɛ Nafisatu good morning how are you Madame Kulubali an b'a fo kɛnɛ kɔnɔna na good morning how are you ana an fatoma I'm fine ayi ne bɛ foli k'i kan a lamɛn e t'a lamɛn o la aya komi ne tɛ anglais mɛn good morning kan ta fɔ bamanankan i b'a fɔ how are you wala ne b'a fɔ n ko fine how are you I'm fine ayiwa Lala Kuyate o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲuman dɔn Lala Kuyate tuma dɔ b'a la ka se kosɛbɛ kulu bɛ fɛ ka se cɛncɛn kan sa nin wagati in na yala ni kanubagaw k'u kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin u ma jango fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ ni sanga in kɔrɔla la an bɛ segin ka u fo u ka kulomajɔ n'u ka ɲɛmadali la k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni bi baara kɛcogo ye ka se ka u da u tulo kan ni Ala ma basi k'an na sama yira hakili la sini fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka sini fara anw ni aw an bɛɛ lajɛlen si kan Lala Kuyate kana ɲina filɛlikɛlaw ko fana k'o b'a la ka jɛmukan lagɛ nin waati in na Tijani Konate a sigi mɛya kuma b'a la sirada fɛ a ka bitigida in na a b'a la ka Sherifla TV ni k'o lagɛ an b'a n'a ka denbaya fo n'an bɔra fana an bɛ taa Kemasina donda kelen ani bɔra caman ye an bɛ Seda Umu Koyita Madame Jara Seda Umu Koyita an b'a fɔ nin waati in na jɛmukan in kanu b'a ba don ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati in na minnu kun sɔgɔ bɛ Sherifla TV ja kanso la i y'a fɔ cogo min na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka sini fara an bɛɛ lajɛlen si kan nka sɛgɛ bɛ kɛ nin ka bi 23h30 0h30 ni Ala ma baasi kɛ sini 10h 11h e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kura maana a ka mɛn sini amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara
Mon père, on peut pas quoi que les Nazaré. Il y a comment ben? Il faut que la surprise qui est là. Ah bien. Mangani. Ah, c'est ça, on est tout content. C'est ça. Tu es au quartier de. Abi samedi sababo. Ni ke wala ben ni. Ah, ya la pour ka sagi kana na ka ke go go. Wa ne ba infuser de mi ha. Même bien. Ya que quoi? Appelez-moi ou à dire moi on est déjà. Tu es au quartier. Soza bole me fali fe. Ngade. Jama jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah farafidenu jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah.